الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحمد لله الذي هدانا إلى الحق الحمد لله الذي أتم نعمته علينا الحمد لله الذي أرسل نبيه بدينه ليظهره على دين كلهم أجمعين ولو كره الكافرون والمشركون والمنافقون الحمد لله الذي بدأ الخلق وسيعيده الحمد لله الذي يولج الليل في نهار ويولج النهار في ليل الحمد لله الذي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي الحمد لله الذي يقضي بالحق ولا يقضى عليه الحمد لله الذي يفعل ما يريد ولم يفعل ما يفعل نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ولا نعبد إلا إياه ولا نستعين إلا إياه ولا نتوكل إلا عليه وإنما هو خير ناصر وإنما هو ناصر المؤمنين وإنما هو ولي المتقين ثم نصلي ونسلم على من لا نبي بعده نصلي ونسلم على أشرف المرسلين وعلى سيد الرسل وعلى خاتم النبيين ثم نصلي ونسلم على أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ونسأل الله أن يفتح لنا أبواب نصره وأن ينصرنا على أعدائنا قوم الكافرين وقوم المنافقين وقوم المشركين ونسأله أن يهدينا إلى الحق وأن يفتح لنا أبواب نصره أما بعد ولا سنبدأ أنسك لا خير لا ألا نقول لا خير لا ولا نمساسنا أمي dimanche là juillet kalo kile tan wolofila san ba fila
temps and woro inshallah na ala sona ambe dimanche la je kalo le temps and wolonvla so amba fla temps and woro inshallah wala no wati na ko ba ka kalambi ana obadi ala ka dina na noye isiaka darti kabosiga so marala kabosiga so dugumina ko iklela an siga so cha kilometre binanduru ade siga so nuko cha la chet noy kalamden karamo kontan wala ni masasona na ala kemme ka wala anda min no ganin inshallah ameno da ala ka mu'minu kuloka aka kon sa tiga ala ka demen wala amba on sin ala to ko mawrati ala min ko amba adamna sa tiga ala to ko barika mai maka mi san da damna ni san da ban ka ala min toy amba on sin ala to ko ala min jora na ere nga kala ka jona ka jon amba on sin maka to ko maka mi ka ba ko wolon flagulo aka jon kuna na mangulo maka ko amba on sin sa tiga ala to ko barika mai ala mi hinake aka jon beka ajugu nani no klala ka so kadaka na klala ka sabali kadaka amba on sin no masabar ka bai to barka bai o ko fe ame kishin na manyi ne masafe ka ke muhammadu kan anaka so o ko fe ame tamanyi ne dalda masafe abo dama to na ngo to rama no ibilisa ana siru na jinyo na tadum ama ba'd wala fa bari no wati na ko ba ka kalandin ana obadi ala ka dina na no yi isyaka darbi abo siga so marala abo siga so dugumina o ikilelai an siga so cha kilometre binamdu ave siga so no ko cha ala cha inshallah wala sam bari na yenyo ngosora na wati na ye wala anda titri comment me suis converti en islam nya ke to babukana mais kata te mena boli bamana ngandela atana ke to babukana afira nya titri ke de comment me suis converti en islam comment me suis converti en islam bamara la naba nya do o koro donade o kora jumai o kora nera tubila ka do islam ala to godi nera do na islam ala to godi afiro la ba ka te mena bolo de ka nera tubila kan do islam ala to godi la ba inshallah ndela ka ka dogla ka dima ndela ka ka dogla ka dima ka te mbe boli nera tubi to ko kan islam ala o ka te do kuin ko date virgule mali virgule répond à 54 questions. D'accord? Répond à 54 questions, virgule, Bamara. Assure, là-bas, au cassette qu'on a n'a pas de choco et à la cantine. Mais il y a un nouvel état, une cassette spéciale, vidéo spéciale, même en Napoli. De choco quand la mala, sabou, en a pas bon, pour sauver. Mon avis, n'est mis pour et ça sera mis des caramoros pour les nyangma. Mais à pour et la mala, donc en cola. Quand il y a no bidos la mala, ne nkembe ka fa mu kotobe itara ko de de karam ko fole malibe misala ka wulbal fo e la na don kana don tugo la meba o sababu la do de nyinga o sababu la na nyinga la de muna ko ne don tugo kurami fota wal mane la ma don tugo mi fota ko mana ne ra don la na la tugo didi atido o de kun kama nyen kasati ingla ka adati guma akatati mi tega ma were nafa hal ma nyinga linke Alshira, wala ne dona slamara to me lameda ameno do dima inshallah alshira mais mfola la kami dima folo halbi ne do dima o yujumai o de aka karamogo la na ba o maslama do nga kwaide aka wajuli kelo mala ka dina kwaide na fala na ka kira ni to ko makede aya fuye ka da mele sanka mata ka ro jam folo o ko ro jibade la na nya fiye de o ye kamu no kwaide nya fiye folo mo wati wolo slanala ashira ma shiti ki bi wolo slamala wala ma ko ki ka slamala da mena ni seli la na ba o ma si ashira ma shiti ki bi ka slamala da mena ni seli wala ma ko e wulla ka do sellata la na ba o ke tayo sel ma ke ka slamala da mena o sel ma ke ka slamala da mena sel na na slamala de santa ne ko pe jigna slamala o sel na se ka slamala da mena beli la me ba o to da mena de tan ni slamala da mena o fan de bi do slamala o jumai o e limaniati o de la nekima ngo karamo wo kan fi ngo kan ne bi do la mala nekima nga atekalo nya fi o be kan fla de bi très généralement akan fo la jumai ki ka fo ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ko ni o ko yi tubile na wo ngi ba soro kambe dina wara de ma na ni muhammadu ka dina do la na ba o ti tubile ende ni muhammadu ka dina bando o me tubi asiro o ka boy o ba ko islama don kan lay du wore ko ni be na do islama la ki be o lay du wore de ke ki ba ko de ite pla para alaka
ite shwani ke ite jenage ite de faga ite namara ke se korata ki bolo koro ni kira Muhammadu ibla barak mamne bake ko de islamaya donkan no ngi ba soro ka islamaya warade ma wallahi kala taala de aku don bawi kan adam na sande ko mata rajo kholo lama ba ngi ba soro ka islamaya warade ma ni ala na ka kira ka islamaya de do no lay du wora yutubi ki do islamala ne faga la harade to wadul kebele akmar sido no ko ta na don ba ni kuma len ko fe mawdi lala na kira ka mayo ayanya ke nani de asiro lana ba uti o lay du woro gansan te ma ko de tubi ki do islamala o mati na lay du woro gansan yutubi ki do islamala na yo karam ko kele soray malibe mi tala ka so ka dalu jode na nkale na sati gala boya na ko ga ne se kaburu kono ne ta ka dina la sebele sallah akmar siro lana ba wo ul bal da fole ka don ba kono o ti tubi kui lana ba ibina do patale ni fo abi ki kono tuma dola ko de be lay du woro contour la ba Allah akbar lana ba tala cite ma de la mami be mo contour la lana ba cite o tigi de la asira mawon na mo critique wal maka karamo nanga wal maka me ko ta ka to ga mo critique lana ba cite o tigi law o bien nata ma siki sabe cita kane siki ka ke ma critique lana ba doga ci be ga be o ma lana ba cite o tigi la de asira nata ne kibala iti ne ka wakati konchen kibi ne sigi kibi na do de critique o be munye lana ba o te ko ide nya ne te ko ide lana ba ci ba de na ne sabe ci de bla ngome ne wajule ke e asira ne sabe ci de bla ngome ne wajule ke e osma de la ko ngake asaba saba yareka ma ta ko be karamo ko critique wala be karamo ko nyangwa wala be karamo ko haside ya ara ne tikata o masa asira me ka ala ka dina wuli bali direct de di masa karamo ko siga min so lana ba ko rede o ko re wala da do to na do kan fa fa ya de kalu o ma ko ay asira lana ba no ki ma ko fa ki ma de bi do lana ala o tele du woro ka fa ite fla para alaka ite shwani ke ite janake ite dem faga ite namara ke se ko ta ki bolo koro ni kira Muhammadu ibla barak mam ne bake lana ba o lay du woro ki tubi de ala na la du woro tubi ne wajul ke belsa asira o ka ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah o da ma ti tubi de ne tubi ka ko ka ba pele mais après limania de bitubi la meba limania de bitubi asiro limania de bitubi mais na sala nyeta doni na sala me ra tubi tugoma ibina limana wala le tora kono ina ko nyen limana bi ma tugom kolo asiro han le man limania wala ya nya wala ya ma wala ya kasati ti ba bada tanke ma limania wala le tora kasati konnana osma de la comme ne kanga wala ko fe mba to ni ora ina nta wala ya kuma kana na cha kasati ma asiro meju makede ma yepe meta malimana wala leka adon ko limana de bi do slamala ni odo osman na sala nyefe abi do ntogomi mo wala atake ba anga folo ita do ko limana de be ma do slamala limana ko de ba mananga na ko dana ya me na ko la limana ba mananga ere te kwa ba mananga ere de ko dana ya arabu kana abe fode al iman ba mananga jiyale o de danaya mais bamananga arabu kan nyagamule o de ko limaniya ni ko limaniya arabu kan te bamananga te ni ko limaniya asulu bam arabu kan de o la ko arabu kan ko el iman kana ko bamananga jiyale da ko danaya kana ko bamananga arabu kan nyagamule na ko limaniya lama ba o de bi do slamala wallahi comme katati araben do tokoka ni salam do tokoma na limana wala asiro lana ba yande kam do to ko islanala e ba permette nganyira don ko folo atiro ne nyira don ko osma de lay din don nya bi ne école dindi ka da mena classe folo ka ta blanc classe konotona nyo kan fa dugo konnana no e klelay ka da mena classe folo ka ta blanc classe konotona no kan fa dugo konnana no e klelay atiro mpasla de fula de 2009 nye mbola klela dugo konna ka ta ka so dugo konna nye lycée mi kasikaso du kono lycée monseigneur de Monclo Sikaso lycée monseigneur de Monclo Sikaso no e Sikaso lycée bay abshiro Sikaso lycée ba kono na ne série mi kay ko série LL langue et littérature nya ke sans saba nya pati ki au lycée kono na 2012 2013
n'y a pas qui est 100 000 là-bas. Mais le bolade étant le majeur, ou étant le premier de tous les deux monseigneurs. Les monseigneurs qu'on a, école de Mbagi Kakona, c'est quand on était pas de tout. Ade de Gabon, c'est quand on était pas, Walma Mali de Sébert, Madolère. Achiro, école de Mbagi Kakona, la même 2012-2013, mais le bolade école de Mbé premier, avec Manchon bien. École de Mbé premier, toutes les séries. La même base, Chima Sama, au lycée, qu'on a au temps qu'on a. Comme mi ka moins cha la neta au mokasi o passe to ko de permettre nga kalanke jamana pokan nga nyara fiye don ne nyara fiye don o ko pede metro ka to wala e asiro o passe to ko de permettre la meba nga kalanke jamana pokan na fiye ne benan jamana ni jamana pokan o e morok di ne benan jamana ni jamana pokan o e morok di asiro nya fiye ne kalami fanake morok mata qur'ana kalana morok mataka hadisa kalana Marok, mataka dina kalana Marok, na takala de Marok, tubabu kalam de la. Nya kalam bolo paramike, o jujua kalam sray. La meba o jujua kalam sray. Nya damina samba platan saba, kakla samba plantan oro. La meba ne bo jujua kalam fanana domi. La meba Marok, ne bola de étant le major de ma promotion. Assurant, le major de ma promotion. École de mon jujua kalam ka o san ne no jana kake. La meba ne de bola de école de follow major de la promotion. Asiro o be ko fe nya fi de ni ne ka mikro ta mo mala ka dina la fe ne a fi de ala ka dina mala fe comme il le faut o dalu do du mai la me ba ne a fi am be de seli mugula am be kan ashun mais o be de ko fe qur'ana kan kan be wele kan be kafri ya ne o ko e asiro nya fi am be kan aseli am be kan ashun mais o wale no be ko fe qur'ana kan kan be wele kan be kafri qur'ana kono nya fi ala ko qur'ana kono ko de jamakulu makiti na ala ka qur'ana digile ka ko jamakulu da makafiru ko de jamakulu makiti na ala ka qur'ana digile ka ko jamakulu da makafiru la ba ala ko qur'ana kono ala ko ka zo mbolo tike zo du bolo matika anga jamana kono la ba ala ko qur'ana kono ala ko de ni jana kala mena na mi ma furuke ko ka gere kema bo la ko bla la ba o du ma kanga jamana kono la ba ala ko qur'ana kono ko ni maaye jena ke mani yo furuke ko sigi do dinga kono ko bon pare ko fa la ba o duma kanga jamana kono ala ko no makka jamana o jamana na ka fa jamana de mbe makafiru ya do akela anta do ngam ko mi kan jami de o de do kwi sabo aba ni nyana kan kala plana wi me ala na ka kira ka qur'ana kono o lo kan kan wele kan be kafri inde la ka fi farma dama de ka fi dama porque ka fi ne norole ko me ka wajuli ka ala ka dinana akara ki ko ngara san de ake fa la ba kan ko ma ti noro do ngil la ga fa asiro ne norole wajuli la ne ko diento nya de $100 sa o e san jumai qur'ana san ka ambe wele kan be kafri san ka ma wule kan jo o jumai ala ko de ni ma o mama ki ti ni qur'ana ado ko jama kulu da de makafiru o ko di ka zo mbolo tige ka jena kala mun ma furuke ko ka ganya ke mabula ani ka jena kala mun yo furuke ko lu do dinga kono ko bon fara ko fa ko do ma ke jamana o jamana de aka na yara taga kuy ka do fa jamana de de makafiru o ko a jamana fa mau a jamana don baw a wajulu kelaw a moru a karamago a almamu a dusku a dudew a jamana de to jana muso dem tan ma ko ba ka do fa de makafiru la ba iyo fa mo wala ina do ni ne ko de la man do role mikro la ko ala ka dina la ko ala ka dina ko ala ka dina ma ke kuy ane sa na ni zero wallahi karamo ma ala ka dina fa yo ko bi o dalu wul bal do flani adal do na jumai o ya ka flana do kan koy aka flana do ngan ko o ma so ko fana ko alors la na ba mi tamano wala da so ay ko me ro jumai di ma ta o de don to ko era islamala yene don de nga parcours nyepitin fi yala maintenant menam to to gara de fi islamala ne ha fi la meba ya ne ka wajulu ke ne tamana classe tamana de asiro ko bien classe ne tamana indi hal for ne ko to for don qur'ana kono ne ko ta don foi ala mi ko qur'ana kono la meba bada asiro ne ko ta don ala mi ko qur'ana ala kan mi ko qur'ana kono ne ko to qur'ana don ne ko to foi ne ko me tande ko bi asiro la meba ka ma ne ko to ko bien dagale de ne ko convient mais ne ko te convient dagale de joy o de convient mi te fin do mais ne fin fola et à te son oma la na ba o de convient dagale walma na man di ba ko Abu Jahil bona asira les descendants de Abu Jahil o le Abu Jahil bona o de la na ba ko lu sauti tubi o de fin do
mais ni ma yi san fu yi o tu son ko ma Allah akbar olu be Abu Jahil bonawi wallahi avec Abu Jahil de ma ko les pères de l'ignorance Abu Jahil ko jahil c'est-à-dire qu'on vient pas on dit c'est-à-dire on sort de dans Abu Jahil là quoi maintenant pourquoi appela matin à petit port donc mais kira qu'il est à ma fin on l'a appelé ko Abu Jahil ko qu'on vient pas qu'on vient c'est-à-dire qu'on vient il te sent donc simplement ma soma la me ba a trop dans la de Abu Jahil maintenant qu'on vient bébé tanayi Abu Jahil bona de faut Allah harajo wallahi asiro la me ba no rabole ne abi ne kunte koy ne koy convie scientifique ne kunte convie dagale de asiro ka damina classe siek nana fobi la me ba ne ka ala ko damina na bita de bita ka bin ni shi santan duru santan woro wo kono ne ka ala ko damina na fobi asiro la me ba classe sa shi ato de classe siek nani kono tonan tanan tan kelena ne ko kuma karamo la me asiro ne kuma karamo ka wajul la me ne kunte karamo be ka wajul la me asiro ka damina classe siek nana ka taga black classe tanana wal ma tan kelena ne kuma karamo ka wajul la me ba mais ne kunte karamo be ka wajul la me asiro mu be karamo dama ka wajul la me karamo dama ba no ko lu de ka wajul la me ka damina karamo nande kundu karamo nande kumbe ne kuma karamo mun ka wajul la me ko sabe ka sama karamo do ka fla kumbe ba mako fla kumbe sigaso asiro karamo fla kumbe ba mako karamo fla kumbe sigaso ne kuma karamo de ka wajul la me ba wala ko ne ko fi la ma de do por hal fo ina ta don qur'ana ko ka da na classe cheikh na ka ta black classe tani kele na asiro mais karamo kele ko me la me ba ne ko de ka wajul la me ka ma to ta kan karamo kele ko me ne ko de ka wajul la me ka ma to ta munade sabu la ba ne tantigi de wallahi waso te ko ita tadir ne tantigi e no don to ma duma e no don de to ma mina nin kala la katiti na ina do ko cha era la kula ka bala ne tantigi de wallahi wa tantigi ko ka dala presque kele mena na wajuma la me ba hal ni cha mena jugo bolo ne ba mena ne tim opposé cha na yoro shi de la me ba yoro ti tadir ne siga cha kele ko sabe ma shi ti ki be cha kele la me ba ne cha kele la yoro ako ala kele la ala de cha la me ba cha siga kele de isona cha na o abito aka cha ala ibana cha na o abito aka cha ala akadi yo chando amandi yo chando esiga yelema otmana me data bila ne cha kola abana ibana o chando isona o chando esiga yelema esiga ba cha ala atakala e dimisra ka o asiga ba ka cha ala ame arranjo asiga ba ka cha ala otmana mi o la son haramai na koli yeso la me ba no metande o de ko ka principe o de kan ka ko bi be ka principe ni dependant ni don pour les ko mina folo la me ba na ko karamo ko wajul la me ka ma to ta kan pourquoi sabu ne kun dala ale kuma kan de la ka ma to ta ka bino kala no ko ba ale de ka wajul la me ka ma to ta asiro la me ba o bo ale ko ta la tu na me ale de ka ka ti kelena ko ni ibina dos la nala ko la na dun kan ele du woro afamu kanya aya da mena sisa ko ni ibina dos la nala ko la na dun kan ele du woro ka la du folo ibele du de kite la para alaka aplana ibele du de kite fanike asabana ibele du de kite jenake ananina ibele du de kite namarake atodi ibele du de kite do faka azurna ibele du de kite namarake sen koreta ke bolokoro aworona ibele du di oni kra muhammadu ibla barad mamene baake la naba ne madomi klekelen te abdan atan kasegi ko ni man le du woro ke kiti por la kiti foi la ko foi tila la naba ya ko ne be tiga so lisela asiro mu be en germanie wal ma dixième comme ça mais wa ko na ma terminal la ko nya ko ma o ma mena wa ko na ma terminal la et puis na kala mo ko ya ko aba ko de ko ni kala mo ko mi ma son ko ale o kala mo ko bismillah ko kala mo ko kana fa le ko no mo ne chen déjà ale mi kala mo ko ale ya ko kakla ka don ba ko bismillah
ngo Usmana ne mi convient ni ay don ba bismillah la don ba makuma c'est que ba pour don ba sona maintenant ne don ba sona ne convient to kaba la na ba ne de ta de nope nyo me domi ko wa ko ni man ka kiti fena ko fentila ne lu be fenga ke fenga kenena na ngo Usmana ngo jongan ko nyayin sabu nta kana na kenna tiga e biseli me kan do puli bana uma na ngo ngejo ne kon ko meteli na ko meteli seler ko tete mena na abada ne ta ko yeseli da mai ashiro ni fole na ngo nyang mane ti sana polo ke ko fi ta lay du woro deke tanki mo lay du woro ke kiti sana ko fentila na ngo ne champuma doy mona sabu champuma plitew mo ya ke tan roi mo ne ndala mo tan do sabu don ba de apo don ba karamogo de apo karamogo de ma da apo de mama de aklala ka karamogo nyon ka shire ko ni mi ma so tigi kana la na ba ni mi ma na du ni mama na du o bare da sona ni da sona ta mi ma karamogo sona ta mi ma wala ba e ko bi to de na ba o mawa e ti ba o ma de ni karamogo sona ta mi me ba ke di la na ba o fole ni karamogo ma son kana ni karamogo ma so na ko mo tege bi wuli bali ni wuli bali kunte na ma toro karamogo do ya so ashiro no ngoto mana na kon gela ko wuli bal do ala ka dinana mo fone ka kedi saba ko la ni make ite sena fatila ne dum be ka ke sena sanga kenana ne wo mo ne de ka bui wallahi sadir ya dina don ko ne ke baya la do woro kontur la dina don sani ashiro kon ne ko do ma ngo baya la do woro ti dos la nala abu ko no ka baya la do woro kritiko tine don la mi ba o tine don sab baya la do woro ti go abu nyana de tuma do la de kan ko kritike de fa Allah akbar lagaba o taado no kumbaado o baado ko nete mana ulu ta classe de la polo ane do woro koy o baado de polo ka ga do ne ko nete mana o ora de la polo maintenant no para mima ngo baya le do woro ti do tra nala atinga ta tigi kono ni le do woro tigi do aka kono ko ta ngale critique mais ale aka do fi o kan nete mana ale ka classe de la polo nete mana ale de ka classe la agré mi ko menena na madara na de baya le do woro tigi do law sab ne ko mbolo menana wala nda koy ashiro porque o ka don ne ki mangati dos la mala ulban de dopi sam ne na sembe na ko ro de fe de ba shiro wallahi na ba shiro me ndana ko di manin clara era na do akela to la ba ne wuli kan jode kan to on jamane la on jamane ne wuli kan joy mo ba le du woro ke la na da ja para so na de ja ala du woro ko ka go karamo o ebe ina ko ja kuma ko ka go ulu to wallahi Allah du woro ko go karamo wi ina ko ja kuma ko go wulu to me dame ba mo donc yo fo kala ko ta wuli kan jo mo mbake afam ganye ne wuli kan jo mo mbake la hawla wala quwwata illa billah la na ba karamo go ma son fi Allah akbar al mamifla misri al mamifla kala ko me sada to du ko no ne ta kala ale fe ko ngoma ngon karamo ne eske ye ba ya le du woro ko kuma me wa akwa hakale ana no ngo yesige tiga dina mawa afai no ngabana ngo yesige di kwale tiga di do ngo mona kale te bayale do woro karama goy ko bayale do woro karama go ayoro do ko ne ko lu be sore ko naka taga ke no ngo mana o ja o fana ba dana di ngo me ngo na mana ka ni kele letna kuma cha ngo na na pegele mina ne ko me tiga kenye alhamdulillah me ni fana ma tiga ke o mana ne tagala ne ta ma se obema la baba o alma mi folo o ma ton ka di mi kama la baba akela ta to sika to dugu kono ne ha hake mi ke wal ma kalo hake mi ke ne te seli a alman ko fe ala da ma de ba ta ti do halle ta ti ja ti do asiro ne ato do wakati hake mi ke la baba ne te seli a alman ka mi tri kono bele ti juma tela ko fe foi la baba ala de bo san hake do ato di ala de bo kalo hake do ka to sika to dugu kono monane sabu a alman kum bana ka bayale do worat nama ne kalo jol ta kalo hakera do nte sila alman ka misri kono bele nte juma sila kono bele ko monade sabu kum bana ka bayale do worat ke bi afam ganye lana ba o ko ta du foka na bo siga to du kono kana bla ka patike asiro yara ne mo ko fola ma toro mo ko mi fe aplana e joy o e bu ko na almami do fana ma bu ko na dugo to wali fi sabu ne nya dugu to ko almami kelende be akana na do ma toy je crois kama quoi entre parenthèses
asiro la da ala tagala wa almami fana fe ngombe fa ngaba ya ala du rake ala ko peto kale te baya ala du rake mo koy no ngo bara sorla almami plana asiro o ko peto la da ba yo mi fana ko le fana ale ka misri le ti sala kono bele adugu manjango sadre adugu mbadugu do ni ko ngadu fa e almami kele de fe ni nya adugu to ko fa ya almam be na don ko na almam do na kana na kena ko nya da kena kan ko o da maka sona adugu be dana ba ma adugu to ko fi adugu do le do asiro almam ko kale te lay do woro kela ne ale fana kam misri ka so e pele ne ti sala kam misri kono be mona saba ma ko ngaba ya ale do woro ne ma apa ko nye yande baya ala do woro tigu na don ko ne temena classe mi sa ba ne mi ko baya ala do woro ko la wuli bal do ko sabu ne temena asiro lana ba almami wo fo kale te baya ala do woro ne ma ne fana ale ka misri ka so o ko pedu ntagala mo ko sabana fe bile o ko mo to ko roba do ngombe sanga baya ala do woro ke ko alo ko sadira alo yake matna ko yake mais nyabala tanara la amadiya ko sabe da ngo Osman ani tasui na ale tasui o ka boy sagala mo nani na fana pe bele apa dugu ko nana no eklelai ntagala nya mo ko tele tora mitri kono me fen ka ke wi me halbe amanya tora halbe akira ngo ba sala lana ba ko kana ambla ka patike akira fo kana ambla ka patike nya patike sami nya fi 2012 2013 ne pas la patike pas to komina mpatala le premier de tous les lycées mon frère avec mention bien au moins me permettre ngakala ke jamana ko kan asiro maintenant yani ngata jamana ko kan ntakala turu kele kam fadugo ko nana no eklelay ngbe siga to du ko no pa mbola siga to du ko na kata kam fadugo ko nana no eklelay la ma ba katalan la bay ngome kana marok asiro maintenant o la bay ko nana o kle hakay ko nana la ma ba nyama ko kelen wara soray siga atoka de klena dugu era kono a metri kono nyete kele so mena ngai ba to ni ba ya ala du woroke ne tagala nya ko o tigi ngo eske ba ya ala du woro do aka akela juma do ando de la zara sellen ko fe metri kono nan juma do la zara sellen ko fe metri kono nan ne ala ni ngi ba ya ala du woroke wa aka kale ade na wo ngwes ke te ga dinama akoko problem ta kale ba dinama na ba ngweni ci ngone mo nani be de do no na nye fam be ken se no mo shima te ga fan dinama be ku kwata ke ngos mana ini ci ngadi mati o la ngara sellen ko pe misri kon nana la ba misri kon nana o tigi de adina mawdu ako to ko ako ne kan tiga do abul ne tiga do abul ako ko ne ka konte fla farala na ko ngonte fla farala ka ko ne ka konte shwanike na ko ngonte shwanike kone ka konti jenake na ko ngonti jenake kone ka konti ndien fa na ko ngonti ndien fa kone ka konti na mara ken sen koronta ke mbolo koro na ko ngonti na mara ken sen koronta ke mbolo koro kone ka kon kira muhammadu ibn labaran mamme na mbake na ko ngon kira muhammadu ibn labaran mamme na mbake aya tiga bombolo kala kan de kala ka da fal no gay na ko ngamin Allah akbar la ma ba ni yora na fi ba konti ki ñu lay du wallahi asira mira na ti ba tanti ki nyole de do doni bi kuna na wo ne atani ko ha ko ni atani ko mi saga taga na mo inshallah mo barabi bolo stane wallahi asiro nga ala shire la me ba o fam ganye ala shire bi ko ala ni shire afana kala wala nyino do la me ba o do ne kunta don ala bi sapa ni ko ala shire yara do shire da de ma dala ki shire kalu hon kan kon la me ba o don to wala kama dalu foy kontene bolo min bayira nena ko ala be la ne ba halbi sallahu bi sande sasa ne bi convion don ko dugu quoi wallahi ne sallahu don ko dugu sabu ne semena ko degré de la fa ne ba do la ne ba dalu foy kontene bolo min bayira nena ko ala be foy kontene bolo min bayira nena ko ala be la ne ba o ka boy sare limaniyai ne ko ta do limaniyai mu la ne ba o don to wala kama pour biti e ko mishinga le jodre kan ni nga ko hey ishaga no ko limana ere mui la me ba no ko sega ko ide fi foi na ko ta do limana ere mui asiro ngwan ko meseli mfana ay baya ala du wora ke o don to ko la kama me limania aka haram ya no ko limania la me ba pour ko tena bolo mi mayra na ba la be foi
nyaa ko limani a jose to ne kun ta shido asido mais ame temene walanda toy ne o ke juma do ami na lameba ama makyo juma sibiri kari tene ne bola o tene de on fadu ko nana no eklele akela kotikalo de fe ko kotikalo de fe 2013 asido lameba bola on fadu ko nana no eklele kataga sega so dugu ko nana me kan la de kana Maroc kataga Maroc asido lameba ne bole on fadu ko nana o lendi no eklele kataga sega so dugu ko nana me da taga Bamako kataga Maroc abshiro ntagale sega so dugu ko na nyekle da man kay ka bo sega so dugu ko na kataga Bamako kataga kle da man kay so ne o yan wele aeroport la ka ga taga Maroc no ngo Maroc o mana ngo arabo jamana ngo ne ka ko to be nyatorai ngo pa ke Maroc ga arabo jamana ngo arabu ka la ko kabu ja arabu daga duguna to be wallahi abshiro ja arabu daga duguna to be la meba si wallahi ni bakolo ya do ko surugu betula ya la ta karafu mata ni bakolo ba do ko surugu betula la meba ya la ko ta karafu ja ne ne tamale arabu la bla dala ja ulu daga duguna to be wallahi akma abshiro ne tamane walanda to la meba ne mana Maroc ne ta Maroc de 2013 le 26 septembre 2013 à 12h. Attirons, 26 septembre 2013, nous sommes à la Maroc de Osan, à nos dates, à midi. Attirons, là nous avons enchaîné. Halbi nous avons fait pour nous en aller du Warokot. Allah Akbar. Oyan digi, nous avons du gumi ouest setat, nous avons setat de. Là nous avons digi là au dugu konna. Mais yana kana, kaba pro do nana awmi, sans kele, sans plat, sans plat. Ana na onto nyongo do turai an koro do munu nana nya san kele san pla san saba wala ma san chamare asiro daga an jigile o ya kalfa do lu do ma ko yani an yoru ka sosoro an jigile o ya kalfa do lu do ma ko yani an yoru ka sosoro lameba ado kun nana nya san kele ado kun nana nya san pla do kun nana nya san saba ona nyongo na ona na an jigo do ka ko uluka ko jamfa na kolo yana nga sosoro asiro nyaado olu do fana seli tola la no yan koron nui la da ba no ngi ba koron nui ne nyongo no de ku parce que nyabu fana na sella adu fala de ko bay ala du rabbi ko ni maminke iti sana fantila no ngo ngi ge te jode ka bay ala du ro ko ma kon nui parce que ne abu la seli la mais madala no bay ala du ro ke adu fala de ni ma bay ala du ro ke iti sana ko fantila no ngo ngi ko ta ngi do ngano ko ma kon nui tan folo de nya toro muso kilembe ko ya muso furle la na ba le ko na nya environ 100 tabac bien 100 plat comme ça atiro 100 plat bien 100 tabanta 100 hake donc mais o kon ko na nya 100 dama ko ya muso furle ndi apa mu ganye mais na to bi to ko fi ala ka dina na wallahi abshiro la na ba njo muso furle mi soray ale de mo ko polay nya bay ala do ro ko kuma ko mo ko mi fulo muso furle kundo ana na qur'anya sandamada nya ko ale ngwe bay ala do ro ko kuma me aka ka ale ame ana no nga ko la ngoni ma bay ala do ro ke ngite sana ngo fanti la de ngo kara mo ko ti ana ko way ko ale ame ko ma ka ko ma le kono di ko bay ala do ro ni bolo tondo di ni bay ala do ro en kadro wi kele o tomo way no ngo pourtant kara mo ko mun ya ko ngo o ko de ni ma ke fitis la na de ngo na madala ngoni tondo de ngo ki kara mo ko mun fana ya ko ngo kala ko kara mo ko nyongo bismillah ngo de ma kuma ko lay ma mi e so solke ngo kita lage akot mana ko ne ka to ale ka miri ko no ko mana ba sala miri lana ba ay wakati dama man ke ana na nyongo ine ali ngo mana jabi me sorola apa ay ko do ka alema ko iba ko la ilaha illallah muhammad rasulullah ko ni ko la ilaha illallah muhammad rasulullah ko babo e ko ngo la ilaha illallah muhammad rasulullah ngo babo aka aka tigi ko ti e ko ngo esge ni tigi ka ala yow ne ko dada mana la ilaha illallah muhammad rasulullah ngo be munye o te sanya de ngo mana ita ala ge sa alla ge lana ba ako na ka ta ka bele ka ala miri no bos mana miri sa ke
aklale anya wani no ko en we jabi me soro bele khale sona o ngala alhamdulillah mo ebe do mati ma mo bayala do wora di ma sabu akola ko ni mo bayala do wora ke kite fena ko tantila akwa sona ko alebata khale bake no ngaya woni la be na be ko fe aklale akuma nan fe la ba anale ngomba la do wora dama no ba mango ala do wora ko di to ne ma ngwa tigia do no bolo de ka ke ngome ngona ma sanu kan tigia do e bolo sabu e muso furle nya sanu ka kuma sandala ikata apa ya me ngapo ite fla parala apo ka te fla parala ngapo ite shwani ke ka te shwani ke ngapo ite jenake ka te jenake ngapo ite de faga ka ta de faga ngapo ite namara ke se koro ita ki bolo koro ka te namara ka se koro ta ka bolo koro ngapo ni kira muhammadu ibla baraj mamene bage ako ni kira muhammadu ibla baraj mamene bage ngala ka da fal no gani la baya la no ratigo akulo ben nawa porque ka fay la do ratigo nete ma kontur la kuy yala it sa fa mo gon mané do ibo de le kono mais ni ne do iba do ne tika ta mo ko critique ma ba tim menena la na ba atene permettre na gan sigi ko mena mana kan fo wal ma ka ma critique sa ti benena wallahi asido la na ba nyeni ndale mawdum alete ma kele nyele du wora di mo gon ma don to kala kama walma osman asiro nyen jida bele foka mo plana soro bele olu ku mo goy an munu ku jena kana sangeli la ba na o chekelen soro nya ko o fanay ngele du woro ko ma mewa akwa fa kale ame osmana ngi ta ke ma ko la ni ma ke kite fenade na ra kon kumbula nyo na sla no kunti odo sabo ando ku ye baya ala du woro ke o fierté an bolo an nyo na sla no surtout ne ema ene kanga fofo mogo ita sadir ne juale mba ale nyaka le ba la ba ne kumbolo dro no do tesla na kunti ebele no te sabu ndala kara mogo kuma kana togomi ano ya fo ka se tegere mina ne kumbolo ni mo ba ya la do ora ke dro wi sadir la ha ko ni bi jahana ma kona wala ite foi la la me ba ne den ko liyongo ka fo mogo ita ni muna sabu ndala kara mogo kuma kana na nyongo na ani akotogo chen mani kama ko ni ya ke ti jeni bele ni ate ko ni sala ka da fa ti ti bele no woni ko ne kan ke asira nya mo plana to ra bele la me ba nya ko otigi fa na sona nya ju uma kana mo ko sabana to ra bele ka ko otigi fa na sona nya do ma kana amega nye la me ba me da kan de ke ti un fi lama daga nan lay wora di mo ko mata un fi lama o ba to do to la tama lete foi don qur'ana kono halbi mo antara marok asiro lanaba o mo ko sabana en ko fe nye mo ko nani na soro bele nyaadi mo ko nan na mi mabele asiro o ibi o mo ko nan na de ibo de to bele kono sa o mo ko nani na ibo de to bela e kono o to ko jimai o to ko bubakar nda mba jami fui ma jamu fui pour ga kana donc du ma ke bubakar abana atoko ko bubakar lana ba nyo de nani natu ni baya la du woro ga fa asido maintenant au copé nguma go ko ne au dos la na la san baya la du woro ngot mana ay ko sama dama aka to ga nyonga la tigi aka to ga ala ka dina dama man fa nyonga ce ngo o ka ta haklima o ba sa ne ye wajulu chama me kabin nshi santan duruwal ma santan woro ngom kanga wajulu la me ngo karama wo ko men to ga kan do fo ina ko islam atoko di ina ko seledi faridaw seledi sunnaw seli fardaw seli sunnaw ulu mi samanu na nyongo naw ngo ne karama wo ko ulu fo ngo ne ko men polo to ka do sabe mba sabe ni bi atoko di kay ndok me mba sabe ta bo kana france la mba sabe ne karama wo do e do sidi na ale maklasa la ni karama wo reata ko mba ke ka nyongo dafa ma koro nyongo na kwa ngo ngo nyongo nan do de ne bolo kay do hono ngajo sangan dola wakati dola nga suka nyongo sigi anga suka ala ka dina do manon fa nyongo afa fa kolu sona la ba ko la ko ke mais sambe clan Europe la ye ya do na mata ka Maroc tubabu atoka di Quran kala sama mata ka hadisa kala sama ntaka di
droit kalan kama n'o ye juge kalan mais an bɛ kan ka fɛn fɛn kɛ silamɛya ko la o ni kalan in tɛ ɲɔgɔn ka sira la hali kelen a sira lamɛnba san tilayɔrɔ fɔlɔ a ko a ma semestre 1 première année deuxième année troisième année maintenant première année o ye 2 semestres deuxième année o ye 2 semestres troisième année fana o ye 2 semestres o tɛ 6 semestres ye première année 2 semestres deuxième année 2 semestres troisième année 2 semestres première année semestre plat o ye semestre 1 semestre 2 deuxième année semestre plat o ye semestre 3 semestre 4 troisième année semestre plat o ye semestre 5 semestre 6 asiro a bɛ tila san de lamɛnba an bɛ san fɔlɔ la o tilayɔrɔ fɔlɔ o de ye semestre 1 ne ye n to o semestre 1 de la lamɛnba ka nin baya layidu wɔɔrɔ di ni convi ninnu ma walima ni baden ninnu ma n kɔrɔ ninnu ma yanni wagati dɔ cɛ san semestre 1 asiro lamɛnba n yɛrɛ convi lama ne ye to n convi lama bi ka nin baya layidu wɔɔrɔ di o badenw ma ka na o wagati na n convi lama n de port dɔn ala ka dira na walima kuranɛ kɔnɔ lamɛnba o kun tɛ asiro maintenant mun bɛ yen sisan ka na se semestre 2 daminɛ na lamɛnba n ye kuranɛ daminɛ de yɛrɛ ne k'i ma n ko karamɔgɔ ma ne kalan kuranɛ na karamɔgɔ ma sama n dugukolo kan k'i ye ne kalan kuranɛ na tuguni kelen o karamɔgɔ tɛ yen maintenant semestre 2 de daminɛ na lamɛnba ala de bɛna n kalan kuranɛ na sisan wallahi asiro o bɛna kɛ de semestre 2 daminɛ na semestre 2 daminɛ ne ye sigi lamɛnba o y'a sɔrɔ ne tun bɛ minnu kan a kelen dɔ tun tɔgɔ bɛ yen dɔ tun bɛ o tɔgɔ tun ye ko amadu asiro o amadu in kuranɛ fitinin dɔ tun b'a bolo ne ko a ma don dɔ la n ko a k'a ka kuranɛ di ma kan asiro lamɛnba ne y'a f'i ye ne ye lycée monseigneur de kɛ dɛ ne ye lycée de kɛ Sikaso lycée monseigneur de Manfulo Sikaso o lycée kɔnɔna na option dɔ bɛ yen c'est une option linguistique o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye n'i sera lycée kɔnɔna na o bɛ choix d'i ma k'i ka kan dɔ ta ka fara i bolo kan i ka kan dɔ ta k'o fara i bolo kan o kanw na arabu kan b'a la chinois b'a la russe b'a la allemand b'a la k'i ka kan kelen ta i bɛ kan kelen in ta o bɛ to k'a kalanniw k'i kun ani a notion fondamentale k'olu ɲɔgɔnnaw k'i e kun quoi lamɛnba o lycée kɔnɔna na ni kan caman tun b'an ka lycée kɔnɔna na an ka lycée de ye Sikaso lycée ba bɛɛ ye o la kan caman tun bɛ yen hali t'o kan sɔrɔ lycée wɛrɛ kɔnɔ arabu tun bɛ yen russe tun bɛ yen allemand tun bɛ yen chinois tun bɛ yen o n'a ɲɔgɔnnaw asiro lamɛnba o ko ne ka kan dɔ ta ne bɛ kan ɲɛ étudier comme LVD ne ko ma n ko ne bɛ arabu kan ta n ye arabu kan ta lamɛnba arabu kan na ne tun tɛ dan dɛ wallahi k'a daminɛ 10e fo ka taga bila terminal lamɛnba ekɔliden tun tɛ se ka ne da arabu kan na abadan lezi asiro arabu 10e année lamɛnba ne ka note tun bɛ dan de la 20 sur 20 excellent karamɔgɔ arabu a tɔgɔ di kalanden tɛ yen k'i ka note bɛ se ka ne ka note dan arabu kan na o kalanden kun tɛ lamɛnba 20 sur 20 mais kabini ala ye n dan fo ka taga n se o san ma ne ma arabu kan kɛ seconde kelen ko bulonkan walima bulokalan walima o n'a ɲɔgɔnnaw abada hali arabu a ne kun t'a dɔn mais ne tagalen 10e na ne ka note bɛɛ kun ye 20 sur 20 40 sur 40 20 sur 20 40 sur 40 excellent o ye arabu kan ye lamɛnba n yɛrɛ hakili bɛ karamɔgɔ kumakan na lamɛnba ale de kun b'a fɔ ne ma ko ne ko ku ne maa o maa ko banaku k'i bo i ta jeni kɔ kɔ wallahi a kuma o de fɔ ne ma arabu ko la ko ne ko ku ne mɔgɔ min ko banaku ko tuma na i b'i ta jeni kɔ kɔ wallahi o kɔrɔ ye o kɔrɔ ye ne kun k'i ma n ko arabu ko la a kun bɛ dan ne maa si kun tɛ se k'a sɔsɔ wallahi ka tila k'a fɔ ne ma fɛnɛ ko su min bɛ ja k'o bɛ dɔn depuis o fitiri donda de ale kun bɛ ne kanu tan 20 sur 20 ekɔliden tɔw cɛ la lamɛnba ka n'an bɔ 10e année la ka taga n'an ye fɔ 11e année la an tagara 11e année la ale karamɔgɔ y'an bila yen arabu karamɔgɔ yɛrɛ wɛrɛ y'an ta a ko ma ko Moribo Jalo asiro min y'an ta 10e na o ye Adiyu Traoré maintenant min y'an ta 11e na o ye Oustaz Moribo Jalo o y'an ta 11e na lamɛnba a note kun bɛ san bele arabu note non mɔgɔ kun tɛ ne dan sa ale arabu professeur kelen 11e ale fana de y'a fɔ ne ye lamɛnba ni ne tɛ ale ye san caman kɛ kalan na note de bɛ ale ma deli k'o di ekɔliden ma fɔlɔ ni ne tɛ 20 sur 20 sabu devoir fɔlɔ la lamɛnba an y'o devoir kɛ a ko ne ma ko ne ye 20 sɔrɔ komi a k'ale tɛ 20 di ekɔliden ma
na ko ba tala ay de wata ba ko bo sona la na ba nya juga de vortai ako kale ay vers sur 20 de ko hal de guruji not ga plane ga patika tellement ka anyega la to 20 sur 20 ko ni na ale sa sama ale mo ka ko de ko folo la na ka ko on janna kana tara na terminal la na ba hal ko kene do terminal panana o ye ko kurba do organiser ko be na ko kurba ke ko de bani nyonte siga so arabu ko siga so arabu e ko de be ko be na ko kurba organiser nyonte ni mo ko ni sala ka beda la na ba o yo ko kurba organiser ayo ko kurba passer la na ba siga so dugu bede ne na kala arabu ko kurba premier 17 sur 20 mention très bien e ko de siga so dugu be ye sala ka ne da ko kurba la ko de pour que ka pied dama nak ma arabu ka maîtriser la na ba arabu ka maîtriser ko na trop wa ko en san polo we ka arabu kan rek ashiro mais na kunti dame kan to ko sona ne tala le Maroc semestre 2 madame ne la na ba au niveau de na ne permettre nga Qur'an do ça wallahi ashiro maintenant na ka Qur'an do asababu bola ala asababu bola ala na ala ko son mala me ba o ticket o ka ko ele na estige don dola nye 100 000 pieds semestre 2 première année nya pa to no ka no amadui we ka Qur'ana di mangala geta ayo Qur'ana di ma Qur'ana pitin dok ma bolo ayo Qur'ana takadima nyesi ki ka Qur'ana da la fa megan ka alage nyara ta tan fa na fa ya do ere sabu o ko yen shan folo udi ka maga Qur'ana ka mu ta do sami Qur'ana yi san ba ko no mu ta do la ba ne siki ta to ka fe wi yerege ta to ka fe mun nyaba ta bella arabu kana mon nyaba caractère do la sabu ne arabu ka model ni ke o bele permettre nga to ka ado do nga bono ngona meta nyaki la ba nkele Qur'ana kele mi to ka ise mba sala mo ko de nkele mi to ka kala ka to ka lege ka apaju mun kanye sadri ka do tan ba kono ka nan telmo na ay tar la kando be asabal to do be uluka gele ndon uluka gele sabu ce sont des caractères qui sont propres c'est-à-dire à la lecture coranique et va pro ulu ni arab kan kan santi kele ulu liele de do ulu sirle do Qur'ana na ina ko ni suratul baqara aya folo a ko de ko alif lam mim o de suratul baqara aya folo alif lam mim maintenant alif lam mim itaba ko no Qur'ana de iba Qur'an sabe man bi arabu kan gan sana hal ya sabe arabu kan gan sana iba Qur'an ko rodi mais Qur'ana ko no abi achama de Qur'ana ko no itaba ko ni ya bo Qur'ana ko no ka sabe wala ni ko alif lam mim arabu kan korosal alif lam mim mais korosalo abi ba ko iko AVW o koray korosala de ni ko alif lam mim o koray ko A L M korabo lawa olu lettre ga soundé na ba o chuga sama kalan to gondo de bala o ni to kalan to gotikele ni ya ben noro no na tega kala na ko alam mais alam de alif lam mim de la na ba o ron de la lettre le o ron ma o ron gela la de bulu don na ma to ko ron de kalan comme ak nga kalan to gom na ko sala toute fois ne sama na ba kalan de alam ja me kalan de alif lam mim do la di ne o amal to la ngi nga no ki mangodi woni yora ni be kala to da ka Qur'ana kono ni yora ni be kala Qur'ana kono to ko ala to la ka ko ka kala be alif lam mim no ka ngona ko ba kala be alam no ko ba kala alam la na ba ni maye ne kala Qur'ana na adana ko yora ni dama de ma wallahi ni maye ne kala Qur'ana na o dana ko yora ni dama de ma o yora ni dama no ka ngona ko ba kala alam ala ko no ka me kala be alif lam mim no nga bana sadr o dama Qur'ana mu mebbe ne ne kala na yoron dola lamba o woron dama alif lam mim lettre saba Qur'ana lettre saba ne ko ma kala alam da me kala ne alif lam mim abana ya be bole de no ngofe alam alif lam mim ya o kala to go bole de no ngofe lamba o dama ni ma ne kala Qur'ana na adana o shan haka dama adana ko yoroni dama o ka koy ne na de nyira sigila me ba ma ala inde ma kono de wallahi na ala kun tane kun taga Qur'ana don ta o taga kew e de la da jonne ka Qur'ana don ta karam ko mi kala la e o yemi la ba o ka mandi de o tuma de la o semestre 2 ni Qur'ana don da no semestre 2 la ba me ka no Qur'ana kala la ba na ya be tan do la Qur'ana kono
فهموا تأونا فلو والله أكيد chaque fois ne ba qur'ana kalan ne ba la fɛn dɔ bɛ qur'ana kɔnɔ lamɛnba fɛn minnu tɛ anw na fɔlɔ o ye jumɛn ye o de ye lamɛnba ni ala bɛna arijana ko fɔ yɔrɔ yɔrɔ ni ala bɛna arijana ko fɔ yɔrɔ yɔrɔ n'a bɛna arijanadenw ko fɔ a b'a fɔ cogo di de a b'a fɔ de walladina amanu wa amilu salihat ulaika ashabul janna hum fiha khalidun alladina amanu wa amilu salihat ulaika ashabul janna hum fiha khalidun ala b'a fɔ cogo di la lamɛnba ala b'a fɔ de ko arijanadenw de ye maaw ye mɔgɔw minnu limaniya la ka sɔrɔ ka baara ɲuman kɛ n'a bɛna arijana ko fɔ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ nin de ta ni ka segin n'a bɛna arijana ko fɔ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ nin de ta ni ka segin ko walladina amanu wa amilu salihat ulaika ashabul janna hum fiha khalidun ko arijanadenw ye maaw de ye mɔgɔw minnu limaniya la ka baara ɲuman kɛ lamɛnba n bɛ ka commencer ka to ka limaniya ye kuranɛ kɔnɔ n bɛ ka commencer ka to ka limaniya ye kuranɛ kɔnɔ nin y'a yɔrɔ fɔlɔ ye ala man fɔ yɔrɔ kelen dama na kuranɛ kɔnɔ c'est à dire nin hakɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ hali ne t'a da dɔn ni n ka kuranɛ dɔnni bɛɛ n b'a f'i ye kuranɛ ko tan nin yɔrɔ in na kuranɛ ko tan nin yɔrɔ in na kuranɛ ko tan nin yɔrɔ in na mais lamɛnba ala kɛ n bɛ ka nin fɔ kuranɛ yɔrɔ min hali ne t'a hakɛ dɔn a caya kama hali ne t'a da dɔn n t'a da dɔn a ye fɔ kuranɛ yɔrɔ caman de la lamɛnba k'a fɔ adamadenw de ye maaw ye minnu limaniya la ka sɔrɔ ka baara ɲuman kɛ ne ko n ko tuma na n kan ka baya ala du wɔɔrɔ bɛ min a dun fɔra ko n'i ye baya ala du wɔɔrɔ dafa k'i bɛ don arijana kɔnɔ ne ko hakili la ala bɛna fɔ ko arijanadenw de ye maaw ye minnu sera ka baya ala du wɔɔrɔ dafa jaa ala ko de arijanadenw de ye maaw ye minnu limaniya la ne ko n ko limaniya ko n ko fana y'a jumɛn ye bɛli wallahi mais n continue la bɛli ɲaga kuranɛ kɔnɔ lamɛnbaa o de don koyi ala kan k'a ta ni ka segin a ka ca hakɛ t'a la a b'a fɔ de limaniya jɔnw de ye maaw ye minnu limaniya la ka baara ɲuman kɛ ne ko n ko ye pourtant n k'an ka ɲɛɲini limaniya ko in na n ko n'an ma ɲɛɲini limaniya ko in na fɛn min ne ɲɛ t'an kisilen na fɔlɔ dɛ wallahi mais hali bi n bɛ ka taga ni kuranɛ ye bele tagara se kuranɛ yɔrɔ dɔ ma lamɛnba n y'a ye bɛɛ bɛ kan ka seli n y'a ye kuranɛ kɔnɔ ala m'a fɔ bɛɛ ka seli a faamu ka ɲɛ bɛɛ bɛ kan ka seli mais kuranɛ kɔnɔ ala m'a fɔ bɛɛ ka seli kuranɛ kɔnɔ lamɛnba ala m'a fɔ bɛɛ ka seli ala ko kuranɛ kɔnɔ kuranɛ sura 4 na ani aya 3 ala ko cogo di ala ko de fa iza qadaytum salat فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا قرآن نانينا آية كمان سبنا على كتوت على كده كمؤمنون نوع لمن يجوين كودو دكاسل أفهموا كنيه كمؤمنون نوع لمن يجوين ده بولا ربنا كمؤمنون لا لا على كده كودو دكاسل kolli man ya jom de kasel afamu ganye kolli man ya jom kulu de kasel dana ba ata le nya tabele nya qur'ana kono bele qur'ana suran tanin nan aya bi saban kelena qur'ana suran tanin nan aya bi saban kelena ala ko tugo dide ala ko de wa qul li ibadi alladhina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabl an ya'tiya yawmun la bay'u fihi wala khilal Qur'ana Quran tannan aya bi saban kenana ala ko tugoti ala ko mohammed akonga jonye muno limaniala ko ne ala ko ka selijo akonga jonye muno limaniala ko ne ala ko ka selijo la daga ko ka ko ale ka jonde muno limaniala ko ka selijo no ngo tumana ngo muno malimaniado sasa ulu se selu kola ja o de ulu se selu kola ko ila meba akola de muno limaniala ko ulu de ka selijo nede ni bela hal be ta do limanai moy no on e pourtant ngo anga time amana ke time ye ngo do ba sanje anga ko inte time for ngo do ba ji sadara anga ko ma da ko lopa baya ala du woray anyo o minta me anya ra qur'ana kono ala nga baya ala du worati go wele ko kanike ala kan ka mu'minu no e limani ajon ala kan ko lu do wele ko kanike ana ro dum ame sele de la kolo hal du wala suno go mai la ba asagale ngefe nyaayi am kanga shumi nke bet kanga shumi nke ala ma ko bega shum bet kanga shumi nke la me ba ala ma ko bega shum de mo ko bet kanga shum ma ala ma ko bega shum la asiro la na ba asagala qur'ana fa wara fa beli ay mo toray ay shum ta ka lege ay bet kanga shum
na qur'ana kono ala ma ko pegaso qur'ana kono ala ma ko pegaso ala ko de mo de ka qur'ana kono mo mo limani ala walla ki ma qur'ana suran plana an aya kana ni bishigin sabana ala ko to de ala ko de ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun qur'ana suran plana ni aya kana ni bishigin sabana ala ko de ko limani ajon de ka limani ajon de ka to ko ngai potanga limani akoy ngo akom tanga ke bara ide sabu obe ni bela ambe ni bela nera ta do limani ay moy ne do bolo ne do na plana ala mais tel limani adon ala be kan limani ajon de wele ngot mana plana ay fly wa o biambe la hakilo ko masala kan yoro yoba qur'ana kono tuju continue la halbi nyaayo qur'ana kono muso be kan ati samindo la na ala ma ko muso be ka ati sadu ne ala ma ko ansar muso ka ati sadu ama ko wahabiya muso ka ati sadu ala ko qur'ana kono di qur'ana quran mo ngani nani nan aya bi saban kelena ala ko de wa qul lil mu'minat yaqudunna min atharihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zuhara minha falyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhwatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw tabi'ina ghayri ulil irbas min ar-rijal aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awrati nisa'i fala yadribna bi arjulihinna liyu'lam ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun qur'ana quran mugannan aya bi saban kelena ala na ko muso be ka de sadu la dala aya qur'ana lege aka kala sura ala ko de kulli man yarju muso de ka de sadu kulli man yarju muso kulu de ka de sadu la dala ako de qur'ana yorena anda ala qur'ana quran bi saban aya bi durno kono tona era na afi ngala de na kala qur'ana na de ona ne ba bu fa wo kono ti wallahi ni ya dele ba so ray la nada ala bi ma qur'ana quran bi saban aya bi dun kono kono ala ko ala ko ya ayuha nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabihinna dhalika adna an yu'rafna wa la yuzina wallahu ghafurur rahim qur'ana quran bi saban aya bi dun kono kono ayo qur'ana lage ala ma ko ansar musuka tisadu ama ko wahabiya musuka tisadu ako jon ne ka tisadu ako de ko moala ako ira musoyi ko ka tisadu no bolay ako ide musoyi ko ka tisadu no bolay ako mu'minu musoyi wa nisa'il mu'minina ako mu'minu musodi ko na ala ko ka tisadu lamma kadini ni yora na ne adonga me orjila wallahi kadini ni yora na ne adonga me orjila ta or lali ibo korodo okore safa ay straje okore di okore ay fami ke jala ma fanga ke polo jala kanga limana jonde wala qur'ana kono ala kanga limana jonde wala qur'ana kono lana ba am tan no bay ala du woro koro okoro di no soro de on la saka no soro on la kai qur'ana yorati ala ko de bay ala du worati ko ka keta o abadan lezi abadan ma ko qur'ana kono ko limana jonde ga keta ama boka ama kal dama dama bima lana ba hal bin beson kan ko kera na kuma to bani jumai muhammadu nana kuma to bani jumai kera na fa ka hadisa law alayhi salatu wassalam qul lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum ashu bainakum salam tahabu muhammadu ko hey mogaw ate do ngata do fay aw ki do arjana kona bada fa kalimaniya aw ki do arjana kona bada fauka limaniya no ngaka na saw ni ta bani wa atoko di lamaba ni abani de muhammadu do ko kawti do arjana kona bada fauka limaniya ni kirate kanu tike okuma correct ma shi tenti do arjana kona tanki malimaniya lamaba no ngoni chan mo date mo jay makishi follow wallahi yana ne abi nga katin da mina ko ne timba chana sadir chai chande ko wallahi chai chande lama ba de ko ora no mo berti e ma kishi folo ko saba ko la de ni li manal tile ti gor jara kono e de gero mi nabi ti li manal era do folo ere inde li manal do e mo mi do arjana kono ne kirate kalo ske na ko la ko ni bayala du ora dafa ko e do na arjana kono e ni bayala du ora dafa o do na arjana kono
mana bayala do ora de liman aywa bayala do ora de liman ay ni bayala do ora de liman ayo est ce que kira ma ko ni ma mi te liman ajo ti do arjana kono ni kira jamba ko ko o bien kira de apla da ko no ma ka bayala do ora kana ke liman ay mais akala ni bayala do ora da fa bi do arjana kono mais kira ko de ma ti do arjana kono mo gon ma liman ay la ma ba o be ga ke kira tabe so ko kuma modelu ko la ba so kuma model ko de bayala do ora da fa ti do arjana kono ko yala limana de ba da fasa limana de ba folo limana de ba folo amena wala yela meba ashiro o ka boy du nena na yo qur'ana kono beli kira ni mi fo halbi ni so ngana ko metana alata la meba alata ka duguni kira tayo mona ba alata ka duguni kira tayo ala na mi fo la meba ala na mi fo la meba o la me ashiro me yani na te ndegere bela jonga ala mi fo mo di ma mi so ka sama ko ngana na faran ko du ala ni fo limana ko la meba nyaay qur'ana kono qur'ana suran zuruna an aya zuruna qur'ana suran zuruna an aya zuruna ala ko to de ala ko de al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitab halal lakum wa ta'amukum halal lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala mutakhis akhdanin wa man yakfuru bil iman faqad habita 'amaluhu وهو في الآخرة من الخاسرين ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين قرآن زورنا آية زورنا ألا تقول دي ألا تقول دي هي قل ما هو ما يبان لمن يلا قل أنا يوسكي كبارك كلين تو ببي هو لا هراوسكي بجهنم نما هو ما يبان لمن يلا أنا يوسكي كبارك ببي ولا هراوسكي بجهنم lama ba ko ni ma o ma ni manati ela ale ala yi ka bara kelen to bebbi ko wala hare bi jahannama kono no nga ba na ta ya do ni dutugi kuma na ka du kono ma te so so bele de lama ba o ni ta ala kuma le ya do ala kuma le yoromi lama ba ko ito ko bele hal bi na ko la kira ni ko hal bi dambe wala sabo ala tiga da da na la na ko la ko ala ni ko na ala ni fala meba o tutu kuma la aka tuko no de la ba ala ko fo ni di malai je ale ka para ni ma bebbe ko wala harabi jahannama kono qur'an duruna aya duruna wa man yakfuru bil iman ni li mana wele dala ma o ma ni ma son wal ma ni ma o ma ni li mana sila faqad habita amaluhu ko ika bara to bebbe na wa huwa fil akhirah min al khasirin ko wala hara ko tibe jahannama kono no ngo dafe ngo jay kala du wora bene ma ba kala mo wallahi ada o te kala karwa ala te kalu tige ne ala te kalu tige ne ba ala du wora te limani ay ala du ye bara betwi ka ko ko ni limani de yije ale ka bara bebbe ba ala du wora te bara e mundo ba ala du wora bara te mundo seli te bara seli munde shun te bara e shun munde la me ba bara ubi na ala ko de ni limana yi jan ale ka bara bebe ala kan be ka seli de ma akan be ka shuma akan be ka baya ala du woroma akan be ka hiji ma akan be ka jaga bom ni limana de yi je ne be nyongo soro jiju ko de poko ka soro ma ba alam le ko nga ka na ko mo ja tara mo ma ka dina fine wallahi o ma ka dina fine no ko tala ka dina fine o ko te for bi on ma folo ni limana ya ja ni limana de yi je ibola bi ikato jale do ja te ta koro lama ba o be tolay wallahi ana ma do ila ana ko ni limana yija ale ka bara bebbe wala arabi jahannama kono la ko ngodate itiera kishi to ngani polo nata karamo ko masaki kishi de wallahi karamo ko mi kishi polo ngone le du ore date ne le du ore be na de tan ko limana dila e du be oro mi sigoro na te limana do ere wallahi na ko ngabana ngo nyaafa msisa ngo jonga taka qur'ana kono ngata baya ala du woro ko lagede jonga taka qur'ana yoro kono ngata baya ala du woro ko lage ala temme kami fa baya ala du woro ko kono la ba munu ya baya ala du woro ko olu ko ka toro qur'ana suram bi woro na ayatan fulana ne taka den qur'ana suram bi woro na ayatan fulana na la ba ne taka la toro ala temme ka mo foy ala temme ka ko de qur'ana suram bi woro na ayatan fulana ala to ala ko de ya ayuhan nabi إذا جاءك المؤمنات
يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يعصين ببهتان يفترينه بين أيديهن وارجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. قرآن سورة بيورنا آيات فلنا لا بلا. أنت قالوا قرآن سورة كنا أنت قال يدي على فتوى على كلمة بايع على يد ورقكم من فويد لا بلا. أيوه بايع على يد ورق فنصر لمن يلا بلي. أفهم كنيه؟ على كلمة بايع على يد ورق من فوق قرآن كنا نو كلام مغوكو بايع على يد ورق بيدوس لا نالا. لا بلا سورة على كلمة بايع على يد ورق فنصر لمن يلا بلي لمن يا. قلنا كما قرآن سورة بيورنا آيات فلنا. ko hay kira Muhammadu ni liman ya do muso unana kira Muhammad ni liman ya do muso unana hay kira Muhammadu ni liman ya do muso unana ko bina baya ala du woro ke ti ka polo o te plana para alaka a plana o te shwane ke a sabana o te dena ke ananina o tu don faga a duruna o te namara ko te koro ta ko bolo koro a worona ni ekira Muhammadu yu bla baraj mamino bake ko Muhammad lay du woro di ni liman ya jom so numa ikane ala ya fa de luye ne de ya fa masay la mata yeli mewa ana do ko qur'ana kono ko bay kira Muhammadu ni liman ya jom so nana ko bina bay ala du woro ke e Allah akbar ne liman ya jom so nana ko bina bay ala du woro ke e ka polo o te pla para ala aflana o te shwane ke afabana o te janake ananina o tu dum faga azuruna o te namara ko te koro ta ko bolo koro aworona ni ekra Muhammadu yu bla baran mamno baake Muhammad ko laydu wora de ni limana jom so numa ikale ala ya fa delwi ne de ya fa masai lama ba ya laydu wora de to goyde wala mishin an den yorani na kafiye o ko ya de to go me wode kundu kuy akana ki kono ko karamo go nuyi laydu wora mbo yera la o te ata qur'ana de kono wallahi yera na era kola ka koro fiye sita lama ba de qur'ana kono mais lama ba ga ta to go de je wallahi ana qur'ana kono kuy mais wa ta to go de je o ya ko to go fana de je lama ba akora ko mi akora to de na kono be mais la baya la du wora na to go mi anana na ko mina lama ba o yo ko de je o kon tala ta baya la du wora so a woro mais lama ba u baraka baya la du wora to go no de o je wallahi nyaa qur'ana kono ana ko de ko liman ya jom ko lu ka baya la du wora kala ba do na la so mena ngoy kami de de ko fe date ta fe liman ya de ala ka dina pie ko la inya ba ko la to ko mi tem tawre hakli bi ko mais la ba de kelen ala kele ngene mi kan keta mais kan wa ta ka qur'ana kono ne ma shi ma de kan ke ngene ala kele ta ala inde ma kono ko na ala kunte ala na kunte ka qur'ana do sa asiro mais ala kunte na kunte ka qur'ana do ta la ba nyeta mi ye o qur'ana kalam toy na ala te gundola la ba na to fo e mais wallahi ala nyeta yi gundola qur'ana kalam to la ba ngele ala kele la ba o se ga ko asiro mais tamano wala nda toy mais ma ku yekolo ne a don ora de la ngoja ni le manati ma o mana ala kadina na ala ta do kibe foi deti ara e femi ta ka de makuluma ke makulumi tele manajwe o fanti no o gatte ngide do kon bela ngo habbi tele manadon ko deja ala ko de ni manai jale ka bara bebbe o da ma ba ko mais de bela habbi tele manadon en ngo ki do na planala o muslim ay mo gatte ay ni duna sino ma do fanade ima do for de la asiro o le do woro mi do for la nyaade jume la me ba mena le manade donc afam tanye meni bela hali de ko tele manado maintenant mena le manado to godi lambara de mangali manado tanye be no de je ka bara be de nale ha be no ko te o donc lo asiro la ba nana e krako o e kranya ni ngako Muhammad ko le manai mui kira de ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam al iman سئل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عن الإسلام والإيمان والإحسان فقال الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا ثم يعني الإيمان ثم تقيم الصلاة ثم تصوم صوم رمضان ثم تؤدي الزكاة ثم تحج البيت إن كنت تستطيع إليه سبيل والإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ولقائه ورسله وبالبعث والإحسان
an ta'budu Allah kama tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak la ba kira ni ngale limanala kira ko de ko limania yisin woro de limania ko limania yisin woro de ikanga da sin woro mununa ka kolo ki kada alala ko limania do sin kolo ko limania do sin plana ki kada alaka malaka wala ko do sin sabana ikada ala kuma kauna no alaka qur'ana una nyona wi ko do sin nanina ki kada la haraduna no ala kuma nyongali ko do sin duruna ki kada alaka kira bela ko do sin worona na laba ki kada saka kunna no nga bana taw ni ay chien polay ne ri dondo me o ko chien polay nga do nga do fonde malimania on na kala mo mali mana ko ne ko la baba kala mo te le be mi do la baba ko kala mo te la kalimana wala ne la baba ne sa ko limana ko la de ça fait kala mo mane de gashi la kwa wa ni do te la ne chien polay de la baba ne re limana do nyere do ka kala mo ko to wallahi déjà ko ni mana yi jale ka baraba be mais ni do de ne chien polay ne ga limana do do mi la meba chien polo nyaay kira gembe ka jatita woro ki kada alala kada ala ka malaka wala kada ala kuma kauna kada la haraduna ani kada ala ka kira bela ani kada saka kunna ko de liman yaay no nga ngo bara wara wulla bel hal nga tugo bara polo wallahi asiro la na bara ni ka ko ite fla para ala ka ite fani ka ite jana ka ite de faga na mara ke se ko ta ki bol ko ni kira muhammadu ibn garan no ne bake ne do kene abada da alala ita ta ala ka malaka wala ani ka ta ala kuma kauna ani ka da la haraduna ani ka ta ala ka kira bela ani ka da saka kunna ani ka ko ite fla para ala ka ite fani ke ite jana ke ite de faga ite na mara ke se ko ta ki bol ko ni kira muhammadu ibn garan no ne bake wala kana ko kene la na ba o te sa modal kele asiro kele dana to kele le dui ja dana ya de bina polo o de limani ay la ba do dondo mi no Allah akbar nga tara mo mo wajulu ke polo wallahi o ma ala ka dina ko polo la ba o ma ala ka dina ko ne do indi no ko gapi ibire ni bire ni polo ni tala ki renye sabo ngomi mi dala ta la hara ko durudo wal ko durudo do ke ikele be yemo ko nan do islam ala tele ni bayala du woro ga bay la no lu ka ngata ga jahannama ko no ko paske o ma do limanay ngo edi wudo de o to mana ikele ko ngobe yemo ko nan mi fana do lu fana ko ngobe ngo to mana ti wuli ke chatre sa la na ba si Allah akbar ma ala sona fone ka dali manasi woro mbela la na ba wallahi kana fadra aya re tando irane na woti la na ba nyaafi ala la kalmanni wallahi kana fa mun bayira ko ala be la na ba do chama do sen fadi o watu ne a do ala sanga mi fone aka dina ko la wallahi nyaa do dina en kal fala na do la na ba mo rani da mapi meta ma ko ta so fi ma do o dondi ano watu de la ba mo ala ka dina kal fala na wallahi tata ma ta ala ki shire kalo ka ko bien voilà ala de shire man kabila odo la me ba on so me na wot la me kal fala na nyo do sababu mi fe to sababu fo maintenant ne kele ko fe kalimana je sen woro ndo la me ba aja yedi amado ko karamo ko sila kila kila la ay san ne kele limana de kala faslama da mena 100 ans o 100 ans ko na porte islamala lan limana ibo limana do kera na mo bo soro boli sona ayo wele ka bo boli soni dio sona kalimana de kuwi ka kuwi o kadda ni sen woro imbela la ba ayo o wele da de 100 ans akan o jon wele kana limana akan o jon wele kana limana o 100 ans ko na mo bo sona wele la wele jabi afam kanye mo bo sona wele la o wele jabi no limana wele mo go limana la mo go dala alal la ba otuma de la ne mo mi kumena to sila nala kuma fla kunti idale ko fele manajjo tuna kuma tamatala de kalmatu shahada de kumbi to sila nala ko afam kanya kalmatu shahada o kumbi to sila nala limania ko ikelo ko kata limania tin wora bela otuma de la kalmatu shahada ibn afokira ide wal maslamado iba ko de ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna muhammad rasulullah mais o b'a sɔrɔ i dusukun ye danaya sɔrɔ ka ban dusukun de ka danaya kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka n'a fɔ silamɛw ye ka kalimatu shahada f'u ye kɛnɛ kan ni kɛnɛ kan lamɛnbaa o ma se k'o dɔn baasi la lamɛnbaa o ma se k'o dɔn baasi la o kɔfɛ dun n y'a ye cɛw donna diinɛ na n'o kan de yani bɛɛ ala du wɔɔrɔ ko girin ka daminɛ silamɛya la lamɛnbaa cɛw donna ala ka diinɛ na n'o kan de san 10 ne ko n ko tuma na n ko ne ye nin ko tɔ faamu ne ye nin ko tɔ faamu lamɛnbaa ala de sababu la n y'a tɔ faamu n'o tɛ a tun bɛ gɛlɛya dɔɔni a sira ala de sababu la n y'a tɔ faamu n'o tɛ kan tɛ maa tɔ faamu san n yɛrɛ ye lamɛnbaa o tɛ se ka kɛ o fɛn min ye silamɛya ko ye fɛn min kɔnɔna gunnen de don lamɛnbaa i bɛ se k'a wo dɔw dɔn tuma dɔ la o ye ala de y'a c'est-à-dire o ye ala de ka bonya ye i kan fɔ lamɛnbaa n'o tɛ a wo dɔ man di a sira mais ala sɔnna n y'a pièce détachée bɛɛ dɔn ne ko n ko tuma na n b'a fɔlɔ n yɛrɛ la fɔlɔ ni n y'a fɔlɔ n yɛrɛ la ni n yɛrɛ ta banna n'a se n ye mɔgɔ 4 min to nin ba y'a layɛ du wɔɔrɔ ye n'a dilan cogo ɲɛ sisan en tout cas can kɔni dɔnna can jumɛn ye f'i k'i ka diinɛ daminɛ ni limaniya ye n'i m'i ka diinɛ daminɛ ni limaniya ye e yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ silamɛya la yɛrɛ n'i ye fɛn min kɛ a tɛ ɲɛ yɛrɛ a si dɔn lamɛnbaa ne ko n ko tuma na darse i t'i yɛrɛ kɛ limaniya jɔn ye mais ne bɛ se nin degere la tuma min lamɛnbaa o b'a sɔrɔ ne y'a ala dɔn sa non o b'a sɔrɔ kɛnɛ kan ni kɛnɛ kan lamɛnbaa ne y'a dɔn ka ala bɛ a si dɔn ne ko tuma na n tɛ nin kuma caya bilen masa e na kɛ n seere n'a da limaniya sen 6 bɛɛ la k'e ala k'a seere a si dɔn n ko n'a da limaniya sen 6 bɛɛ la k'e ala k'a seere n k'a fɔlɔ o ye e ala yɛrɛ ye ala c'est-à-dire lamɛnbaa n kelen ala kelen n bɛ kan ka nin fɔ a ye n ko a fɔlɔ o ye e ala yɛrɛ ye masa ni n dala e la walima ni ne ma da e la ala ye b'o dɔn o y'a jɔsen fɔlɔ ye a faamu ka ɲɛ n y'a jɔsen fɔlɔ ta n ko ala n ko ne dala e la walima ne ma da e la masa e y'o seere ye o y'a jɔsen fɔlɔ ye o ka bɔ yen a jɔsen 2nan k'i ka da ala ka mɛlɛkɛw la ne ko masa ma n ko ala ni ne dala i ka mɛlɛkɛw la walima ni ne ma da i ka mɛlɛkɛw la ala e yɛrɛ y'o seere ye masa n dala i ka mɛlɛkɛw la wallahi kala 3nan ye jumɛn ye k'i ka da ala kumakanw na n'o ye kuranɛ n'a ɲɔgɔnnaw ye ne ko n ko ala n ko kuranɛ min bɛ ne bolo masa n dala la ye kumakan ni kumakan kun tɛ ala a kun bɛ dɔn sa masa n dala kuranɛ na n ye kumakan don kɛnɛ kan ni kɛnɛ kan ani kumakan tɔw o y'a 3nan ye n k'a 4nan o ye lahara don ye ne ko n ko ala n ko siga foyi t'a la ala don dɔ bɛ na a bɛ fɔ don min ma lahara ala don dɔ bɛ na i bɛ n'i ka jɔnw sara baara ɲuman na don min a n'o ka baara jugu la don min i bɛ n'o ka sara d'u ma don min ala o don bɛ na o ye lahara don ye arjanadenw bɛ taga arjana kɔnɔ don min jahanamadenw bɛ taga jahanama kɔnɔ don min lamɛn n ko ala n ko ne dala o don na o y'a 4nan ye a 5nan ko ka da kira muhamadu la ni kira tɔw ne ko n ko ala n dalen ka kira muhamadu la kira sɛbɛn n'i ka kira muhamadu kun tɛ kira sɛbɛn ala ne ye fɛn minnu dɔn a sababu la ne kun t'olu dɔn n dalen ka kira muhamadu la kira sɛbɛn don e ala y'a ci i ka jɔn don wa i ka kira tu ale sɔrɔ tɔ tila o y'a 5nan ye ala y'o seere a 6nan n'a laban o ye takakun ye lamɛnbaa n'i taara takakun de ma i b'a ye o bɛ fɛ ka gɛlɛya i bolo dɔɔni quoi sabu n'i ye su kɔni ye kaburu kɔnɔ ka n'a fɔ ko ninnu de bɛ n'u wuli k'o jɔ don dɔ la i b'a ye a bɛ gɛlɛya i ma dɔɔni mais ala sɔnna lamɛnbaa ko n hakili jɔyɔrɔ sɔrɔ o la n ko su bɛ se ka funu wallahi ne ko masa ma de n ko ala n ko tuma na n dala takakun na su minnu filɛ kaburu kɔnɔ setigi ala lahara don i b'o bɛɛ kɔnɔ di la siga t'o la mɛ o y'a jɔsen 6nan ye n ko ala n dala jɔsen 6 bɛɛ la a tɔgɔ tora jumɛn ye e ala de kɛra n seere ni n dala o la walima ni n ma da o la e ala de y'a seere a tɔgɔ jumɛn ye o layidu 6 danaya tɛ sabati fiyewu f'i ka maa de k'i seere ka kalimatu shahada fɔ mɔgɔ min a faamu ka ɲɛ la ne la o danaya tɛ sabati fiyewu f'i ka maa de k'i seere ka kalimatu shahada fɔ mɔgɔ min i bɛ maa de k'i seere ka kalimatu shahada fɔ mɔgɔ min o de la a fɔra ko limaniya moteur fɔlɔ k'o ye dusukun ye munna ye dusukun sabu e dusukun de b'i dɛmɛ ka da limaniya jɔsen 6 bɛɛ la e dusukun de b'i bila ka da ala la e dusukun de b'i bila ka da ala ka mɛlɛkɛw la e dusukun de b'i bila ka da ala kumakanw na e dusukun de b'i bila ka da lahara don na e dusukun de b'i bila ka da ala ka kira bɛɛ la wa e dusukun de b'i bila ka da sagahun na o la a fɔra ko dusukun de ye limaniya jɔsen fɔlɔ ye pas limaniya jɔsen fɔlɔ dɛ limaniya moteur fɔlɔ a si dɔn lamɛnba n'o yɔrɔ bɔla ye a fɔra ko nɛ de limaniya moteur 2nan ye pourquoi
sabu eduskun minale ni limana kele ke eduskun soro e kele ka da limana de sin woro bela la me ba ne o duskun inde bi korkore o duskun de ba ku ye ko hey wuli kati dos la na ala wuli dale inde bi wuli ko idale la na ala ani dale ala la na sadir limana de sin o de bi korkore au fond ka ku ye mati bereta ino fe mati muruta ino fe mati karaba foi iyere de be wuli de yere sisan pourquoi sabu fin do bi économique quand qui poussé o jumay o de manière la me ba o de bi wuli ko wuli kati dos la me o ka dina na fis la me ba no yi wuli wajibi do bi taala ka dina ma nyana ma do ma ebe ko fay kalmatu shahada de fatike kalmatu shahada de fatike saka karamo go ene sere men ya do kalon tigala de sere be ba ko de aya na sere karamo go be ne be kara ko ka ba ko ya na o ba do wulbal wallahi la me ba ikana se ma de ma ka kalmatu shahada fa mo mi iba ko to iba ko de ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah o ko de ne sere ala mawarati ala ko wa ne sere ala ko muhammadu ala ka kire la me ba ni salawu kila mo ma ibe nde fo ko tiki na ko wala ya ko ngala ne sere ne dalali manaw je sin woro bela mais ni be wajiba ne kam masa o de ne kam ma ke sere ne kalmatu shahada fa mo mi wallahi ala yin sere mana fa kala la nyama la me ba ne ko ala ma de fonga ma de ken sere ko tsaga ka ala isna jo ijo ala nya ko ka ko ashhadu la ilaha illallah sadir fika ma de ke sere ikana ma ki sere no ko mana ala mi ne ne tai o bani o du sun ko maintenant nan jo no do ke sere ala ko ke sere ka kalmatu shahada ko tigi la me ba nye mi ke o sere to do ne ngi ma ngi kalande laba min do wal ma mo laba min do ba ya ala do re ko no ngi ko to to ko no la me ba ni o de ke sere atoka de ko Bubakar ashira ni ngulla ta so ma o do mbela me ba ngama to ko ngama ngo hey e pourtant nyaw dos la dala ba ya ala do wora muni ngo fili ba ala de wallahi nya fa eta ngo fili ba ala fili ke du babala ako to ko no wa ma ngo boga ngo da o do ba ya ala do wora muni ngo fili ba ala de fili ke du ba de bala wallahi ako ko e ko fili ba ala no ngo fili ba ala ako e fili jumai nako woka bini kele ngebe di mana do folo fa le fa no nako ngotu mana ja mo go bi do slana de la limana ma ja mo go si do slana la baya la do ro gampan ngoni baya la do ro gampan min dawma go poti ma shi do slana la ngole sami bi do slana la ala na kakira kuma no kama ngole limana de la mala nya ko bakare mo bakar ngoli manade be ma dos la mala ma phane ba ala do woro min kay mo abadan lezi alako no mo wul baldu wallahi sababa do na le karamo ko wul baldu sege wul baldu di nya ko ay aka khale so no ngi nyabe di mana ko ina ngoli ebe di mana do folo kay do ko mana ngoli mana ni ngoli dara nu de la ma boka ngos ma de la ibi soro ki wuli ki dos la na la otuma me pa ba ala do woro nya wala ka wala fa ya rasul ayara sone ya do kuma tawo se qur'ana be ya ayara dalana na kaba sege ne de bayala du woro fay ne na fa woro fay be bayala du woro kula nya da man ka ko ma ko dama wul ballama asonama no ko tumana ibada mi ke sisan bena ni na wala folo limana sin woro de Bubakar ni bi da no ko tado ibi da sin woro be la Bubakar ni da sin woro be la o dara de ko fe bi kalmatu shahada ko ni manya bayala du woro ke ko ibi soro ka ke Usman ngana mi ke sai bado nyeli manabe sin woro wala ke jija e kada li manabe sin woro la Bubakar jija e kada li manabe sin woro la ni sala kada li manabe sin woro la amena to gla ko fe la me ba akla le no ngi dala li manabe sin woro be la wa nya woro jatai akuka dalala no ko Usman mi ke sai bado kai no ko Usman mbe polo comme en fait que la limana jo sa me kalmatu shahada o de banje ngoy bi folo e ba ko ne ka ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ni o ko ne no kala ne araba ko no ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ngo baka ngo ko fe di tegi ka baya ala du woro jati ibadi ma o ko fe di tegi ka baya ala du woro jati ibadi ma ngoni nek lala nyera de tegi ki dota ni nyi dota metro ka tagay to nyongo no fe
mulu fana do tan ala ka dina na o de ala ka dina don tugo wulbani ako kaya me no ngo mana ngata ma fe ako na ko ne da ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah no ngo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ako na ma aya ko ro ko bana ngana ko ne ka ko ne shira la ma warati alako wa ne shira la ko muhammadu ala ka kire no ngo ne shira la ma warati alako wa ne shira la ko muhammadu ala ka kire ayo ko shin saba ako na ma ko ne ka ko nte fla para ala no ngo ne ti fla para ala ko ne ka ko nte shani ke no ngo nte shani ke ko ne ka ko nte dinake no ngo nte dinake ko ne ka ko nte ndin fa no ngo nte ndin fa ko ne ka ko nte na mara ke sin koronta ke mbolo koro no ngo nte na mara ke sin koronta ke mbolo koro ko ne ka ko ni kira muhammadu ibla baran ma mena mbake no ngo ni kira muhammadu ibla baran ma mena mbake no ngo ko ala ka da ako ko ala ka da pal no ga no ngamina ngo metna atoy etay ngo bakar ako nam no nga ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya ko do sun mina naka ba apa ngane la me ba ya ko do sun ta banala amen neta de la fe ya ko do sun ko bano sa fe le manati kalon tigaw wallahi ne le manati do sun na ti do sun ay ba don sa wallahi ibada na ngo manan ne ka pour de bes o di men boba akode ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah akona mako ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah no go boba nga ko ki shira la mawrati ala ko wa shira la ko muhammadu ala ka kire ako ko ne shira la mawrati ala ko wa ne shira la ko muhammadu ala ka kire no go boba ri tiga dimma aya tiga dimma no go nga ko ite fla para ala ka kale te sula parala obaka akoy ti shwane ke kale ti shwane ke obaka rafo kiti jenake kale ti jenake obaka akoy ti don faga kale ta de faga obaka akoy ti namara ke sin korata ki bolo koro kale ti namara ka sin korata ka bolo koro obaka akoy kira muhammadu ibla baraj man ne baake akoko ni kira muhammadu ibla baraj man ne baake obaka ala ka da pal no ni bala fu ngai ni bedo ala de sababu والله لا ما بقى يقولوا بالنوا أصلا لا نبي ما بيع على يد ورا تيتوس لا نالا ففا نما بيع على يد ورا لقي في الله أكبر لا ما بقى يا لا وفلتفا نحن كلام ما عليه كم ما نما بيع على يد ورا كاشي كنا أصلا لا نكون بيع على يد ورا تيتوس لا نالا أصلا كاس ما دولا نكون نفسنا كريتيكي سبوا كاجله والما كمان بي ونحن ونو ما ينهي نسي كلام بساندي لا ما بقى نيو كدومي فوب andi mbeta ama chembula ati foi wanala tuna foga nse lahara ti sene bolo lele kan de la meba ça fait adlan tuko de manye karamo ko fa amanye abada on la ba fiye agansan ki do ala kadina na klekele ati la ba wa dansan ke tuko de bien mais quand ko de tan ka sege akana ki kono ko le ba kontola e mane do tuko etisa mo kombe do tan le be ke ba ala do ro kontola ni dalu jume ne dalu jume ka to ne rake me kan to mo jume la me ba nyaawu ba lama de ke me an ne lama nyo chan mena tadi no wa nyo chan yara ibola ka isba nyaa ko le mi ke nyana no ko re nyana na ko de mi a sebe lama de wala na ka kra de che o mane ne kandi ne tele mane ajoin ala ma fo qur'ana shi kona ki ka ba ala du woro ke era tiga ke ta la me ba bayala do ora tigla qur'ana kono eti jone ka walanda la bano ore yele do to wede na do la tan direct mo gonani mi to lay mo gonani mi to lay wal ma mo saba mi to lay wa qur'an kelen ta ma se ganya soro kwa apa pla nsela o to pla tema nya ku ye hey ne de ala ta dina do to we aketa o betona nsegla ko be munu ko don limana ka soro ka bayala do oro da asino la me ba o do to wala de kama nya ira se tigala la nya ko mata de wala nyabi ka dina na to mi ka dina karamo ma se ka wuli bal wala no ko nana Maroc ne ta kana Maroc de juge ya kala kama mo me bi sa fe ne hakil ma yele mana ka ta kawro di mefe gundo la ya ala mi ira ne da gundo la ne bodo me ne da gundo la ne ya ala che ala ka do ta do ne ba do na ba me ne na ala che gundo la na me ba do ta do ne me ne berata
mais me bene na ala ce bundola la me ba dan fan kita don na ala wallahi ashiro awon beta mais ta don fan bene na ala ce kita don wala no ngo ala fan bene ni ce bundola o kama ala neti boli mbalu to no fetu ko lo kambele ala neti boli me ke joni e jamana ko no bele ala ngake jamana president o tene ka ambition ngake jamana premier ministre o tene ka ambition o manne ala o tene kuna zone kwa ngake jamana president wal manega ke jamana ministre badway wal manega ke jamana ma fa ma badway abadan lezi wala sakele me ne hamina ko yesita ala o tem balo to ko yi o ti joro ko yi ala sakele me ne hamina ko yi maka ika dina majo me wala ni ne le du di ma biala yani ta ne sense kabur kono ala mbi ka dina jo wal man nabi sallallahu alaihi wasallam o kale kan de benen ala tela meba ningi ma guno benen ala ta kana ke kono kono ko dere ko te ni ele ele du bi dala mai men te guno ene ala te guno benen ala tela meba ala ba don fa ala ba don guno benen ala te na kana ne kale kan de le du de nyemi dala ma ko to di nya ko masai de fam ya ka dinai mba jodi wal manga soro kabur kono na njati tike njati sra tete makika ko lama ba ka ga na odo de la na ko ala mate ala hamina yele manat na ka kika dinai meshi no de kono ne wul no de kono wallahi ala ka dinai un point un trait pa mbalo tugo pa ngata jamana president la lama ba mi menena han ni ko daga jamana president ko bla abada ala inshere ne tuso wallahi me menena kunola ni ko bonena ka daga jamana president lama ba mari president de han ni ko ne ka ke États Unis president ko mi menena ko bla lama ba abada ala inshere abada o tene hamina ko yo han ni ka ke ni ko ne ka ke États Unis president ko mi menena ko bla lama ba gradi menena kunola ka ko États Unis president gradi ko yeta don o la ni ko na mane ka bla ka ke États Unis president ne to sama jango mali president lama ba ote nyabe kan dore la mati bandi daga la gansan ashira mati bandi daga la gansan de ni ay mo ko ka ti president fe una no no lama ba abambe president na ka noro femina ti ba toro ka bo wal ma ka dini president ni di wallahi ashira lama ba de ko do ne nyo le du dalama ngo meta la harati ala ita dina kon yani sembe kabur kon na toro ala ko ngan no bala de yani ngate la harat wallahi la ba o kale ngande be hande bi nsinge mbode ka wallahi du min do ko la haraju ati boroto ala ka dinai ala mba do de wal mamme makasoro la hara wallahi o kale kande be la ba ka da mene di to do fambe su goro minati wani ala sona ko la haraju de fa kele min be ka su ko che la ba wa ala da mai nani bola ala fa maka gradi tiga de balika ala ka dinai la si karamogo ka dela mugo tiga ne jati ka ala ka dinai la si o fama ti o karamogo ti ne ba ala ka dinai la si en toute tranquillité ni jati tiga ne sera mba ko tande wallahi ashiro la ba ni ala ka dinai don tugo wa ni ga ni ngal jabe ne le ran tubi tugo islamala ni en tubi tugo islamala wa ala na ka kira kanga be wele di be ka tubi tan islamala ashiro ni do ko fe ala na ka kira kambima le mana de ko fe la ba ala na ka kira kambima selikola o la selila ala bi ma de ni mana jonde ka sen shona ala bi ma ni mana jonde ka shon ashiro disadona ala bi ma ni mana jonde so de ka disad wa hal baya ala du woro kola ala ki ma de ni mana jonde ka baya ala du woro ke seri de la mu'minu ma pourquoi seri de la mu'minu ma pour que ko jogonye qur'ana sura mo kan kono tonan aya bi nan ni duruna sho de la mu'minu ma pourquoi sho de la mu'minu ma de pour que ko blaka sara ala ne qur'ana sura planan aya ke men bi shekin sabana disado de la mu'minu muso ma pourquoi disado de la mu'minu muso ma de pour que ko shutra o donga ja ka ko muso ta uchela qur'ana sura bi sabana aya bi duruna kono tonan baya ala du woro de la mu'minu ma pourquoi baya ala du woro de la mu'minu ma de pour que ku deme o ka seka ala da haketa na qur'an bi orana na ayatan plana baya ala di woro la mu'minu dema pourquoi sabu ala ko mu'minu ma qur'an nan aya bi nan shegina ala qur'an nan aya ke ban tan worona ala ko mu'minu ma di mu'minu ni ma o ma e plana farane ala kan tu ka jurmu ya fabere osma de la ay jone ga fin de do ma mu'minu fa mi se ga o deme aw te plana farane ala kan o jume ay le du dine ala ma ka te plana farane ala mu'minu aflana jume
ni man ne alay on la ne ala ko de qur'ana qur'an duruna ne aya bi saban shigna ko ni zo mi na dron ka bolo ke o to na mu'minu ay jole ala ka fen do doma fami baw deme aw ti shwani ke o to na ay la dud ne ma ka ti shwani ke mu'minu jana man de alay jana man ne alay on la ne ala fi ma qur'ana qur'an tan wolof aw ma qur'ana qur'an tan wolof la na faw kana gada jana fala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa ta'tabin akana gada jana de la fiyo mu'minu wala ne ala ko ma qur'ana sura mu gani nan aya flana ko ne jina kala tema ane jina kala musoma menana munu mafuruke ka gere tema te mabula ko bla mu'minu wala ne ala ko ma bele ko ne jina kala menana mi furuke ko tibi do tinga kono ko bonde fare ko fa ko jina man ne ay jona ka tan do doma mi baw ko la ti jina ke o bi mai ay lay du sabana ne ala ma ka ti jina ke nae o lay du ta o lay du na o de ma ti jina ke anani na mai mu'minu mo ko faga man ne ala de qur'ana qur'an tan wolo blangana la ala ko ma kana mo ko faga tan ni fagale ala ni mi haram ni mi fal haram otmadila ay le du dinema ay jonga santa o kan sani baw de ma ti mo ko faga o di mai anani na ay le du dinne ala ma ka ti mo ko faga azuruna di mai mu'minu namara man ne ala la dira de kan ne ala otmana ay jonga ka san kele dawma sani baw de ma ti ka la diru o ya kan di mai ay le du dinne ala ma ka ti namara ka ko farata ka bol ko o ya ko ko to doy awon na alaba ni ko dikira Muhammadu ibn Labaran mamne bake bayan ala do wara go wara tiga ta kuyi asira bayan ala do wara tigi gansa daga ba o tiga kede ni bayan ala do wara gansa ke tiga woro na ke wallahi ni bayan ala do wara ni do na lana bayan ala do wara gansa wallahi tiga woro na dafa aworo na tiga dafa to ga shi dila o jumai ni ko dikira Muhammadu ibn Labaran mamne bake baya da do ro ga fan ti ke bla ko woro na da fa kala ne ba ibo koroda o koro de yo ko ni kira Muhammadu ko ne ka tali ne be tali ni kira Muhammadu ko ne ga shun ne be shun ni kira Muhammadu ko ne ga tado ne be tado o koro de ke ko yewa ana ebo ke to ko deja ni ko kira Muhammadu ibn Labaran nam na ba ke ko eseli mais la ko le ko kira Muhammadu ko de baya da do ro ta ba ko de ka tali o ma ko yede o ma ko la kira Muhammadu ko do de ka tali lame ba kira Muhammadu ko de ko limana jo de katel qur'ana qur'an nani na aya kenan sabana anu qur'ana qur'an tan nan aya be saban kelena kira Muhammadu ma ko baya ala do rata baga katel kuy ama ko ansar muso katel de ama ko ansar te katel ako jo de katel ko limana jo de katel lame ba no ro bolay ni ko kira Muhammadu ibn Labaran mamne bake ko yishmi kira Muhammadu ma ko baya ala do rata baga katel kuy abadan lezi qur'ana kono aussi min do qur'ana kono kira Muhammadu ko de ko limani ajo de kashon qur'ana qur'an plana aya kemen bi shekil sabana langa ba musoma ni ko kira Muhammadu ibn Labaran mamne bake ko yi disabri kira Muhammadu ma ko ansar muso ga disabri ku kira Muhammadu ko de ko limani ajo muso de ka disabri qur'ana qur'an mo gani nan aya bi saban kelena qur'ana qur'an bi saban sabana aya bi durno kono sona langa ba ni ko kira Muhammadu ibn Labaran mamne ke bake ko yi masali kira Muhammadu ma ko be ka masali ku ama ko baya ala do rata bago ka jumateli ako jono de ka jumateli ako de ko limani ya jono de ka jumateli qur'ana suram bi woron flana aya kono sonan sanan kan kelena lama ba kira Muhammadu be ne bla bara jumateli salama ala ne te limani ya jo e ko bara telefone o barati ne te limani ya jo kira Muhammadu sa do kibe ne te limani ya jo ala ko de kan yera sake ni e bara o baraka ala ya be lama ba kele limani ya jo e folo lama ba ni en don to go be ala ka dinan ashiro wala na ta kira kan ga bede wele ka do ta planala ni ma do ta planala la harabi jahannama kono ko de ko ta o e wuli badi mene ashiro ye do ne tala ne kun ta don folo nka to ma nka lo juma de ma à partir d'aujourd'hui la na bani ma do ta planala la hara kishite de ya la espega ke la hara sa ko date de apo ta na kala salo ne ta la hara ne to wajuri ke bele men ashiro la ba ne do to ko yi jan la nala ne do to ko mi bieta la na ba kishira tibolo la harade wallahi ko garte ko asino iye joni sala ko ede ansaru yo ede wahabiya yo suna mo gode yo ye konvinde yo imana ka ma modelo l'islam na ko bi kono e bi do tande ni ma do tan darte ko te la hara ta ro plati la jahannama wallahi asino nye ansari tala ibi do tande nye wahabia tala ibi do tande nye konvin tala ibi do tande ni ma do ta ala ta do kibe da ta ko fote de abada
هذا الذي أبشر لنا بعد تقوفته نيدون تقول كلام في على قدنا لنا تفلاي أنا يكلم أكيد يكلم لنا يكلم قرآن يكلم ودون تقول فلا على قدنا كلامه نيادون تقول ولبني نيني يجت يكلم ما لا هربي جهنم كنوت الله أكما أبشر ما ولا ناس كأني نورين أقولكم ما أبدا دكانا نوي إسياق أبترتي يا دو سانتي باي سانترو لما با وول بال دو فنا والله قدر ما ويكون كوت نمي ماسون ابو لا سما انت داين لما با امبي داين ني تانتي كو با سانترو عثمان nga wala ndato akulok ma bade de kana noy إسياق أبترتي akulok ma bade de kana noy إسياق أبترتي abo sika to marala abo sika to dugu mena noy klelay an sika to chay kilometre binamzu ada sika to ko chala tet no kalanden karamo gontan ashiro abo siga so marala siga so dugu min do eklela an siga so 1 kilometre binan duru ada siga so no kutala tet no kalanden karamo gontan ne ko akulo kera sage ala ko wati wara iran